communiqué du conseil des ministres ni y'a ta k'a lajɛ ni o kɔni kɛla arabadon novembre kalo tile 2 san 2022 a bɛ fɔ o ma ko chapitre de communication ka jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita transition ɲɛmaa k'i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ hakilina minnu talen bɛ ka bila wa maa dusuyanya dɔ bali mun kɔni bɔla ka se ka wa kumaw fɔ ka taga silamɛya kɔni o juguya la bɛɛ ye k'a fɔ a y'a ka dusumakasi yira kosɛbɛ ka taa ye k'a fɔ jamana bɛ don min na i ko bi bɛn ani kelenya laɲini bɛ o kɔ silamɛya yɛrɛ fana sigikun fana de ye bɛn ale ni wa hinɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la ka mun bɛ tali kɛ hinɛ timɛ an ka jamana kɔnɔna la ani sigidaw bɛɛ lajɛlen fana la ka kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛmaa k'i b'a ye k'a fɔ a ye a ka kɔkɔrɔman don ka ɲɛsin kɛnɛ la gouvernement ka hakilinaw ma fɛn bɛ tali kɛ gɛlɛya mun na ni o talen filɛ ka wa silamɛ diinɛ yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko o la a bɛ wele bila silamɛtɔn bɛɛ lajɛlen fana ma maaw ka se ka se o yɛrɛ la u ka o yɛrɛ minɛ jamana ɲɛmaa a yɛrɛ ye maaw bila baara la n'o bɛ tali kɛ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiriso ma ale ni wa minisiri min fana ka baara ɲɛsinnen bɛ bunahadamadenw n'o bololafɛnw lakɔlɔsili a y'o bila baaraw la baara minnu kɔni ni a ɲinilen b'o fɛ jɔnjɔn la makufɔlen ka se ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na a dulen bɛ wo fɔ fɛn fɛn la ka se ka bolo da a kan k'a minɛ yaasa a ka se ka bila sariya kɔni ɲɛkɔrɔ wa a kelen tɛ maa bɛ yen ko ni ani olu jamako don ko la ka se ka bolo da o bɛɛ lajɛlen fana kan k'i b'a ye k'a fɔ a nimisa kɔni barika ka bon wa i b'a ye k'a fɔ tuguni nin waati mun ni jamana yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ani bɛn kelen ɲɔgɔnya kuma la ko nin ko in ka se ka ta k'a timɛ ta ko o maɲi an ka jamana ma o tɛ se ka bɛn nati an ka jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaa kɔni a ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnen la an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana ma ko maaw ka se ka u yɛrɛ minɛ u ka hakili to o yɛrɛ fana la mun bɛ tali kɛ nin ko cɛjugu minnu filɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko a kɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye ka se ka jamana bɔ a taabolo kan ka se ka wa jamana bila minɛn kɔnɔ mun bɛ kɛ sababu ye ka furugufurugu don an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ka laɲini fɛn fɛn kɛ u kana se ka sabati cogo min na juguw ka laɲini okumu kɔnɔna la bolonɔ bilala sɛbɛn la Bamakɔ novembre kalo tile 2 san 2022 secrétaire général du gouvernement fɛ Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national